Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kana na bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la ana taa segukaw fɛ yen nɔ denmisɛnninakaw kalanna buna adamadenya ale sɛbɛnni kɛcogoyaw la an na walawalali kɛ o la bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli projet ale kɔni san 6 kɔfɛ u ye sigi kɛ ni ka se ka baarakɛlenw ka se ka olu fɛsɛfɛsɛ an na o walawala aw ye bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na segukaw fɛ yen nɔ walasa ka se ka sifinnakaw kalan buna adamadenya lafasali sɛbɛnni kɛcogoyaw la min ye projet min ni o bɛ wele ko Free Writing for Human Rights o ni min ye association article maaw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka sifinnaka 35 fara ɲɔgɔn kan ka bɔ an ka jamana marabolo saba la walasa ka se ka fɛɛrɛ ni dabali kɔni di u ma min b'a to buna adamadenya hakɛ lafasali sɛbɛnni cogo u bɛ se ka o dɔn cogoya min na ani don o don gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ jugu min bɛ kɛ maanifinw na u ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛ tile 5 kɔni kɔnɔna na maa minnu garijɛgɛ donna ni kalanbulon in kɔni na u ye faamuyaw kɔni caman sɔrɔ min b'a to donna nataw la u na kɛ sɛbɛnnikɛla waraw ye minnu bɛna buna adamadenya hakɛw lafasa an ka jamana kɔni kɔnɔna na u ka baara in kɔfɛ u bɛna sɛbɛnfura dɔ kɔni dilan min bɛ baara in ɲɛfɔliw kɔni kɛ maaw ye article o ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamanadenw ka se ka olu kɔni bila sira kan sira min ni o b'a to u bɛ se ka lafaamuyali di maa tɔw kɔni mɔ ni ka buna adamadenya hakɛw ka se ka o lafasa jamana kɔnɔna na dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli projet san 6 kɔfɛ an ka jamana kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi Kulikoro Segu ani Mopti marabolo la sefa wari miliyari 60 bɔɲɔgɔn ko u sera ko o kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka musaka ko dɛnkɛrɛfɛ ka o kɛlɛ ani sɛn yɛrɛ kɔrɔ ka se ka o kɔni jija an ka jamana kɔni kɔnɔna na duwagu in kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan ni ka se ka u ka dɔntaw kɔni falen ɲɔgɔn na ni ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni sigi walasa jaabi minnu kɔni sɔrɔla dɔ bɛ se ka fara o ka dɔnna nataw la cogoya min na ni projet in ma ɲɛmaw u kɔni u ka nisɔndiyaw kɔni jira bari sabu u ka yetaw kɔni na projet in a ye nafaba de kɔni ɲɛ maaw ye maa minnu kɔni garijɛgɛ donna a la fɛn min ye an ka jamana conseil régional olu kɔni tɔgɔ la maa caman ye dantigɛliw kɛ min ye Wayidu Sɛk Kulubali ka bɔ Kulukorokaw fɛ yen nɔ ani maa min ye Mamadu Tarawele ka bɔ min ye projet in ma ɲɛma ale fana ye dantigɛliw kɔni kɛ fo ka taa se Nuhum Sanogo mɔ ka bɔ Kulikoro ani min ye Kayikaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dantigɛliw kɔni kɛ nin kɛnɛbelebeleba in kan. Kunnafoni kunkuru la an bɛ taa Tɔnbutukaw fɛ yen nɔ ko nin kɔni ye baara belebeleba kɔni kurunbɔ karilen ye Tɔnbutu ale kɔni kalanko la bari sabu min ye kalanso 6 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni ka jɔli baaraw kɔni kurunbɔ karili kɛra projet fɛ projet min ni o ye education cannot wait olu maaw kɔni ye a kɛnɛ ɲɛmaaya o kun bɛ Tɔnbutu gouverneur u ka ciden kɔni bolo a kɛra décembre kalo tile 29 san 2025 a birigiden fɔlɔ o kɔni dara fɛn min ye kalanso maa ɲɛmaw ka taa se sigida maa ɲɛmaw kɔni mɔ fo ka taa se denmansaw ani kalandenw yeru u bɛɛ lajɛlen kɔni nana ni kɛnɛ belebeleba in kan ni projet in nun donna ACR maaw kɔni fɛ u n'u jɛɲɔgɔn AMSES ka taa se UNICEF maaw kɔni mɔ a n'a labara k'a daminɛ san 2025 la ni ka taa kuncɛ san 2027 la projet in ka laɲini ye ka se ka dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛ ka bɔ kalanko la an ka jamana kɔnɔ ni ka se ka kalan ɲuman kɛ denmisɛnninnakaw kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don basigibaliya dugu kɔni mɔ fɛn min ye nin baara in a n'a ɲɛsin Tɔnbutu kalansoba 2 ma min ye école Dabaraju Nord ni olu ka kilasi 3 fo ka taa se école Almam Almubarak de Bella Franti olu maaw fana ka
klasi saba o fana na jɔ olu fɛ no min ye donna nataw la projet in u ka laɲini de ye ka se ka waati latɛmɛ kalanso jɔ direi gundam ɲafunke ani gosi ani fana ka taa se min ye denmisɛnnakaw ka kalanso ko o fana fila bɛna jɔ gundam ani direkaw kɔni fɛ no projet in ka laɲini fanba de ye ka se ka den kɛrɛfɛ kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kalanko la ni ka se ka min ye kalanko ka se ka o jirɔ jɔ tɛmugutu ale kɔni marabolo kɔnɔna na. Jɛkulu min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ tunganatalaw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma OIM u kɔni ye faraɲɔgɔnkan belebeleba kɔni kɛ min kɔni senfɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni tunga kɔni ma ɲɛ u bolo u ka projet hukumu kɔnɔ projet min bɛ wele ko MPRR ni a musaka bɔra nansarala kelenya tɔn Union Européenne maaw kɔni kunna maa minnu garijɛgɛ donna projet in na a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sɛfa wari 40,000 u ye o kɔni sɔrɔ ani fana ka 10,400 fara a kan u ko kɛ min ye u ka musakaw kɔni ye fɛn min ye ni y'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu ko baara kɔni na kɛ u kunna min ye ka se ka kalan kɛ u kunna min b'a to bolola baara u bɛ se k'o kɛ donna nataw la cogoya min na o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bololabaara kɛ minɛnw olu kɔni tilala ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔni b'a to donna nataw la u bɛ se ka baaraw kɔni daminɛ min kɔni kɔnɔna na bololabaara kɛ minɛ 864 minnu cɛ la 800 o ye jagokɛ minɛnw ye 10 o kɔni ye motodilan minɛnw ye 5 o kɔni ye kɔlikɛ minɛnw ye fo ka taa se sudelikɛ minɛn 49 kɔni mɔ nin kɛkun de ni maa ninnu u ka se ka baara dɔ kɔni daminɛ joona joona waasa u ka se ka u ka denbayaw ta ni ka u sigicogo kɔni ɲɛ u ka sigidaw la. Janvier kalo tile 6 san 2026 association La Vie en Rose o maaw kɔni ye u ka projet belebeleba kɔni kurumbo karili kɔni kɛ waasa maa minnu bɛ ni u bɔra tunga na u ka se ka min ye kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ ni ka baara dɔw kala ka se ka u yɛrɛw kɔni ta u kɔni ye a baaraw kurumbo karili kɔni kɛ min ye Firidausi la Badulabukaw kɔni fɛ nɔ a kun de ye dɛmɛ bɛna ta ka ɲɛsin muso 40 bɔɲɔgɔnko ma minnu cɛ la Burukina ka musolaka minnu kɔni nana u kun kalifa faso Maliba kɔnɔ o 20 bɛ a la ni olu kɔni bɛ kurale ale siti la fo ka taa se min ye musolaka maa 20 wɛrɛ mɔ minnu kɔni sigin bɛ Wataguna fɛn min ye ni projet in a ka laɲini de ye ka se ka ni maa ninnu kɔni kala tatouage ani kundigiw n'a ɲɔgɔnnaw caman na waasa u bɛ se k'u yɛrɛw ta cogoya min na fɛn min ye donna nataw la u ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye ka u yɛrɛ dɛmɛ ni ka se ka maa wɛrɛw kɔni dɛmɛ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana kibaraw la an b'o daminɛ Gazakaw kɔni fɛ nɔ min ye Israel jamana olu kɔni kɛlen kɔ ni ka baɲumankɛtɔn kɔni bali ni ka dɛmɛ kɛ Gaza ale kɔni kɔnɔna na o kɛra sababuya ye ni nansarala gun o jamana caman kɔni ye u ka nabɔ ka ɲɛsin Israel jamana kɔni mɔ waasa u ye baara min kɛ u bɛ se ka sigi u kɔ cogoya min na barisabu a bɛna kɛ sababuya ye ni ka min ye degun lase jamanadenw mɔ kɛlɛ ani tɔɔrɔ kɔni kɛlen don ka jamanadenw kɔni se u dan na ni baɲumankɛtɔn kɔni balila ka taa dɛmɛ don o bi kɛ gɛlɛyaba ye u kan o de la fɛn min ye maa caman olu kɔni kumana ni koɲa in na ka ɲɛsin min ye Israel kɔni jamana ma baɲumankɛtɔn 37 bɔɲɔgɔnko k'u ye olu de kɔni bali ni ka baara kɔni kɛ Gaza ale kɔni kɔnɔna na min bɛna kɛ sababuya ye ka degun kɔni don min ye Gaza sigibagaw kɔni kan. An bɛ taa Birimani ale kɔni jamana na Birimani jamana maa ɲɛmaw k'u ye kasoladen maa 600 de kɔni kan nabila a kɛra buna adamadenya dɛmɛ ale kɔni hukumu kɔni kɔnɔna na ni kɔni waleya in o jɛra diɲɛmaw ye u ye foli ani waliɲumandɔn ta ka Birimani maa ɲɛmaw kɔni sɛgɛrɛ ka da kan u ye nin waleya min kɛ o kɔni ye tamasire ɲuman kɔni ye nka u tilala ka jirala k'a fɔ ko ni maa bilata ko a ka jɔ wa a kɛra ɲɛnɛwoloma kɔni kɔnɔna na ko a ka fɛɛrɛ kɛ waasa maa minnu minɛ bɛ politiki ko ale kɔni kɛlɛ kɔnɔna na olu maaw bɛ se ka labila cogoya min na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn kibaruya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.